Ni sariya min talen filɛ jamana marabaw fɛ ni ka kaski doli kɛ jagoya ye bolimafɛn sen 2 ni 3 bolibagaw ma. Maaw kɔni hakilina tɛ kelen ye a ko la Bamakɔ yan nɔ. Ousmane Janassa kɛnyɛrɛye baarakɛla don. Ne yɛrɛ ye accident kɛ 2 fois mais 2 fois ne yɛrɛ bɛɛ la kaski de y'a kɛ ne jɔlen filɛ yan quoi. Bon vraiment ni jamana b'a fɛ ka fɛn yira jamanadenw na a ma se ka jamanadenw ɲininka. Parce que munna ma se ka jamanadenw ɲininka I yɛrɛ de b'a lajɛ parce que a bɛ komi I b'a fɔ ko vignette ni stationnement ani assurance ani fɛngɛ ninnu bon o m'o jamanadenw ɲininka ka sɔrɔ k'a kɛ so n'u y'an ɲininka an t'a si fɛ mais n'a ma kɛ vraiment a jɔyɔrɔ ninnu man ɲi quoi donc kasike ko kɔni vraiment a obligatoire o de ye ko wɛrɛ ye. Bon o bɛ se ka yira mɔgɔw la vraiment ni kasike ma I kun na I bɛ se ka nin sara. Sadio Kane ale ye butigi feerela ye a ka fɔ la k'an bɛ transition waati min na ko kaski ko man tɛ ka jagoya jamanadenw kunna kuma tɛ fɛn wɛrɛ ma ka d'a kan ko jamana bɛ lahalaya min na. Président fɛn fɛn nana a bɛɛ kaski ko in fɔ mais a si ma bɔ sira fɛ. Asimi ka d'an ye dɛ Asimi ka di malien bɛɛ ye mais a kana to a nɔfɛ mɔgɔw ka goya malien ye. Ni kaski ko in da kɛra jagoya sisan I b'a ye fan bɛɛ bɛ kɛ ɲama-ɲama ye parce que a se de t'an ɲɛ balo ka gɛlɛ fɛn bɛɛ ka gɛlɛ a bɛ mɔgɔ lakana mais n'a y'a sɔrɔ a se de t'i ye k'a sanu an ka solution ye min ye kaski ko in na a ka diɲɛ yɛrɛ u ka ɲinanta in to ye fɔlɔ jamana ka lafiya dɔɔnin na. Min ye moto taxi borilaw ye u caman y'a yira k'a fɔ ko degun bɛ kaski ko la u ka baara okumu kɔnɔ. Kalifa Kamara moto taxi bolila don. Ni kaski do I kunna ni dumare tɛ moto la ni mɔgɔ b'i kɔfɛ hali ni ko I b'i yɛlɛma I tɛ se k'i yɛlɛma a sugu la yɛrɛ ni kaski b'i kunna n'i balila ka bɔ yɛrɛ mɔgɔ bɛ na s'i ma I jo tɛ sɔrɔ a la bon ni kaski t'i kunna kan yɛlɛma bɛ ja. Ko n'a ma ɲɛ kaski bɛ manifinw lakanda sirabakan kasara la a doli kan ka lawaleya motobolilaw fɛ Sitan Watara ka fɔ la. U bɛɛ kan ka sa Jakartatigi o mototaxitigi a bɛɛ kan ka sa mais a prix kana caya. C'est très normal. Ni bɛ moto boli I bɛ kaski don c'est très normal. Ni mɔgɔ ye n'u ye accident kɛ kaski t'u bolo a bɛ se ka kɛ I kunkolo bɛ ki bon n'a kaski b'a la a bɛ protéger quoi c'est très normal. O ka lajɛ ka sɔngɔ ni diminuer pour que mɔgɔ bɛɛ ka kaski ta. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ sirabakan kasara 100 la 70 ye bolimafɛn sen 2 ni 3 tigiw ye. O de kama jamana marabaw y'a yira k'a fɔ ko ni sigi tɛ bɛn kaski doli ko na jagoya Mali jamana fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. Décembre kalo min natɔ filɛ jateminɛw olu bɛna daminɛ sirabankanaw la ni kaski ma ye motobolila min kunna o ka ɲangili sara o bɛna kɛ sefa wari 600 ye. An ka dɔn k'a fɔ sariya kula min talen filɛ a bɛna don ba la janvier kalo nata san 2023 kɔnɔ. Mariam Kuyate Bamako VOA Bambara.